k'i k'a dɔn ala ka nin jɔn in ala ka nin kalifa in wajiba tɛ i k'a dɔn min y'a mina mɔkɛw la u ti dɔwɛrɛ dɔn ala ko kɔ ani alakira ko kɔ o de ye n ɲininka tijaniya ɲɛmaa min n'a bɛ ɲɔrɔ min ye dankɔrɔba ye n'o ye ayiwa talakaw ka den ye min y'a minɛ Sɛkumaru Futiw la wajiba tɛ k'a dɔn kanubaw kalandenw min ye jamana alisilamɛw ye bɛɛ lajɛlen kamana gannen don nka a tɛ kamana gankun bɔ sabula min ye dankɔrɔba in ye wajiba tɛ k'a dɔn minɛbaw n'o ye Amadu Kufa n'a jɛɲaw ye wajiba tɛ k'a dɔn ko in gɛn ka n'a bila bi la maa caman yɛrɛ ɲininka munna Amadu Hadi Tall wajiba tɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko Amadu Hadi Tall Haut Conseil Islamique min n'o ye awɔ ɲɔrɔ mara ye ale de y'o ɲɛmaa ye n y'a f'i ye n ko a ye wurudi minɛ a mɔkɛ de la Alhaji Umar Tall o yɛlɛma ko sabanan de don yɔrɔ jan tɛ dɛ wajiba tɛ n'i y'a lajɛ a minɛ don décembre kalo tile 26 dugu min n'u k'a ma ko awɔ Jabijala ani ɲɔrɔnjɛ wajiba tɛ k'a dɔn kilo 80 jate laada don wajiba tɛ k'a dɔn min ye ziyara ye ka taa ala deliw ani yafa deliw ka t'o kɛ wajiba tɛ k'a dɔn nin don min kɔni ye taali ye ani segili wajiba tɛ jamaba lahulata in b'a nɔfɛ a na kɛ Amadu Kufa n'o ye Katiba de Masina ɲɛmaa ye o ye kunnafoni sɔrɔ wajiba tɛ janfan o janfan n'i y'a ye a ye cɛbakɔrɔ sɔrɔ kana ɲininkali kɛ yɔrɔ jan dɛ i b'a sɔrɔ i naga kɔrɔma dɔ b'a la a ko tuma min n'a ni kalandenw min ɲɔgɔn fɛ wajiba tɛ k'a dɔn ayiwa min ye ziyara in ye u taatɔ ziyara kɛyɔrɔ la wajiba tɛ nin jama lahulata in ye n'o ye Amadu Kufa ka cɛdenw ye u ni marifa bɔra fa bɛɛ fɛ tu kɔnɔ ka n'u jɔ ayiwa sira fantan 4 bɛɛ lajɛlen la k'a kɛ kunfɛ ko u bɛ mugu ci cogo min u b'a ci gidiw wajiba tɛ k'a dɔn a bɛ cɛ 30 bɔ u ye mugu kɔni di a bɛ miniti 30 fana bɔ wajiba tɛ k'a dɔn a kun tɛ dɔwɛrɛ ye mobili minnu bɛ ɲɔgɔn nɔfɛ i k'a dɔn a bɛɛ ka jɔ mobiliw jɔlen wajiba tɛ k'a dɔn o yɔrɔnin bɛɛ u ye ɲininkali kɛ Alhaji Amadu Hadi Tall bɛ min wajiba tɛ a bɔra k'i yɛrɛ jira wajiba tɛ a bɔra k'i yɛrɛ jira i k'a dɔn ɲɛmaa dɔ bɛ jama in na a n'o kumana o gɛrɛla la o k'a ma Amadu Hadi Tall o i k'a dɔn anw bɛ min ɲini fɛ mun de b'i ni Mali faamaw cɛ mun b'i ni sɔrɔdasi fanga ni ɲɔgɔn cɛ kelen e dun da don kun anw bɛ kɛlɛ min kan k'a kɛ i b'a k'o lagosi sabula sɔmin kelen don i k'a dɔn min ye fulaw ye i k'a dɔn i bara ka kuma fuladenw fɛ u kana sɔn abada ka don jahadi la u kana sɔn abada ka tugu Amadu Kufa kɔ sabula i k'a dɔn a ko in tɛ ko mɛnta ye a bɛ ban e b'o kuma minnu fɔ ani b'o lakali minnu kɛ ka da k'u jumɛn in kan min ɲɛ cɔrɔla Amadu Tall ala ka jɔn in a jɔlen bɛ wajiba tɛ hali a kuma su tɛ ma cɛ hali dɔɔnin a ma siran a ma yɛrɛ min b'a fɛ a y'o fɔ i k'a dɔn Bamaji jɛrɛjɛkulu ye wajiba tɛ k'a dɔn u b'o la sɛbɛnnikɛla kɔni y'a jira k'a fɔ de ye u kun d'an b'a minɛli kama k'u bɛ taa n'a ye wajiba tɛ dɔw ko k'o kun tɛ koyi elɛlu kun b'a fɛ k'a ye ka nin kuma in de fɔ a ye sabula cɔrɔna Amadu Hadi Tall a yɛrɛ i k'a dɔn futaka don a bɛ fila k'a fɔ wajiba tɛ k'a dɔn a ka kuma mɛnnen bɛ filadenw bolo maa o maa b'a la sɔmin kelen don k'a fɔ ɲɔrɔ n'a lamini maa ma bi fila k'a fɔ wajiba tɛ jahadimaw baraka duka denmisɛnninw ka to k'u nɛgɛ wajiba tɛ waasa i k'a dɔn fana ka se ka don jahadilu fɛ sɛbɛnnikɛla ko Amadu Hadi Tall kelen bɛ k'i kangara u n'o de cɛ o min n'u b'o kalama wajiba tɛ o de filɛ k'u tɔɔrɔ u tor'o la mugu k'a dɔ wulila kɛrɛda fɛ ku wajiba tɛ o kɛ yɔrɔ min u sina k'u yɛrɛ cɛ ten u ko jama bɛɛ ka taa Amadu Hadi Tall u y'o minɛ o yɔrɔ bɛ k'o don i k'a dɔn u ka mobili kɔnɔ ka taa n'ale kelen pewu de wajiba tɛ i k'a dɔn kelen sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn kunnafoni jɛnsɛra min kɔni ye kunnafoni caman ye o fɔra dɔw yɛrɛ y'a jira k'a fɔ a bɛ minɛ waati min marifati min kɛra nɛgɛden dɔ y'a minɛ a sen na sen joginna wajiba tɛ i k'a dɔn o kuma in kɔni min fɔra kunnafoni wɛrɛ tilala ka jɛnsɛn k'a jira k'a fɔ a ni tor'o la wajiba tɛ nka o kuma in kalati turu o kuma kan a ka denbaya o ni jahadimaw bara ka kuma bilaliko la gouvernement yɛrɛ bɛ wuli ka jɔ la min bɛ se k'a to hakilinaw bɛ fara ɲɔgɔn
ɲɔgɔn kan ko in kɛ fura dama kana bila bila ɲɔrɔnga a mana kɛ diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ wajibata ani kalanden bi yɔrɔ o yɔrɔ talakaw kanuba bi yɔrɔ bɛɛ lajɛlen faralen don ɲɔgɔn kan min bɛ se ka to kunnafoni jɔnjɔn bi sɔrɔ k'a fɔ de k'a fatura wajibato o kuma in tɛ kuma daluma ye maa tɛ ka dalu daw kan sabula gouvernement ka taa se a yɛrɛ kɛrɛfɛmaw ma maa si tɛ yen min kɔni sera ka kunnafoni jɔnjɔn di k'a fɔ ko kuma in ye tiɲɛ ye o b'a jira k'a fɔ a balolen don ala k'a balo wajibate k'a dɔn kunnafoni filanan min bɛ tugu la n'a bɛɛ kuma kelen ye o ko in kɔni kɛ ka n'a bila bi la wajibate k'a dɔn n'an ye sɔrɔ de Bamako ta o b'a dafa min ye général de brigade Ali Anayi ale de ye ɲɔrɔ gouverneur ye ko in kɔni kɛ fura dama sabula kɔlɔsiliw y'a ye moto sen saba wajibate k'a dɔn n'o ye katakatani o caman de yera ɲɔrɔ wajibate a n'a kɛ Bamanju donna denda fɛ i k'a dɔn moto ni sen saba in na wajibate kabini o kɔni kɛra sa gouverneur kɔni ye hakilina kurata a y'a jira k'a fɔ ɲɔrɔ k'a daminɛ fitiri magwɛn fo k'a fɔ dugu jɛra min kɔni ye moto sen saba in ye n'o ye katakatani a tɛ boli bilen ɲɔrɔ wajibate o kuma a ye kunnafoni jɛnsɛn fa bɛɛ lajɛlen na hali n'o y'a sɔrɔ Bamanju ninnu wajibate i k'a dɔn Alhaji Hamadu Haditali minɛnen kɔfɛ i k'a dɔn waati laban in na u y'a lajɛ tuguni cɛ 100 a bi cɛ 100 bonyanko bɔ k'u bɛ taa firi ɲɔrɔ kan ka babali tɔ juguya wajibate k'a dɔn min kɔni kɛn bɛ ka hadamaden dabali yɛrɛ ban an bɛ donni minɛ ko bi wajibate maliden ja de gɛlɛyara maliden de fariɲana n'o tɛ ni nin kɛwalew kun kɛra dugu o dugu la wajibate b'a ye k'a fɔ duguden bɛɛ lajɛlen bi siran bɛɛ lajɛlen bi don ɲa na nka sisan wajibate k'a dɔn Bamanjɛ kɛwale foyi t'a kɛlɛ an yuru ja ka jɔ sabula u b'a dabɔ jatigɛ ani sira min kama wajibate o banna manifin na sɛbɛnnikɛla ko kabini nin Bamanji jɛrɛjɛkulu farala ɲɔgɔn kan k'u bɛna ɲɔrɔ attaquer ma wajibate k'a dɔn yɔrɔ belebeleba gouverneur ka gendarmew ka yɔrɔ wajibate dugu nima yɔrɔ wajibate yagadi sɔrɔsiw bolila ka bɔ ten ni ka sin k'u kunbɛn u ye cɛ 30 ni kɛnɛ karaba yɔrɔnin kelen wajibate tɔ yi kɔda u ye suraka watiri ta wajibate u bolitɔ u taara ka marifa jugu caman de to wajibate k'a dɔn ani kisɛ caman de u y'u tɔ gɛn ka don kungokolo kɔnɔ min fara kungokolo kɔnɔ maa si t'o da dɔn sɛbɛnnikɛla ko o de la min kɔni ye ɲɔrɔ gouverneur ye a y'a jira k'a fɔ motoba ninnu ani katakatani bolili su maa ko a ka dabila Amadu Hadital wajibate k'a dɔn tiɲɛ don minnu kɔni yɛrɛ y'a ye olu y'a fɔ k'a fɔ jɔnwala a se kɔni jogina nka k'a fɔ saya min bi fɔ wajibate o tɛ nkalon ye sɛbɛnnikɛla ko an bɛ donni minɛ ko bi wajibate k'a dɔn min ye Cɔrɔna Hamadu Hadital dankɔrɔba don wajibate sa kalo 12 wajibate k'a dɔn diinɛ min n'o ye diinɛ basigilen ye kɛlɛ tɛ diinɛ min na wajibate n'o ye diinɛ kɔrɔba min b'an ka jamana kɔnɔ ale b'o de kan wajibate k'a dɔn y'a dɔn n'i y'an ka jamana ta diinɛ bolofara cayara nka diinɛ kɔrɔba ye ale b'o de kan a bɛ ladili kɛ wajibate mɔɔw k'u yɔrɔ janya jahadi la a bɛ ladili kɛ min ye filadenw ye u k'u yɔrɔ janya jahadi la u b'u nɛgɛ k'u don ko la ko min tɛ laban wajibate alimu ni waliju mana fɔ a bɛ mɛn don dɔ la a bɛ kɛ siga kɔni t'a la sabula n'i y'a ye faali min bara ka ta k'u sɛgɛrɛ bi wajibate i k'a don wasara misali